Cakɛda mun sigilen bɛ adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali kama Mali la n'a bɛ fɔ a ma ko Autorité de protection des données à caractère personnel APDP u kɛlen don ka wulikajɔba daminɛ Bamakɔ suguba kɔnɔ. Wulikajɔ in laɲini ye jumɛn ka ɲɛfɔli kɛ ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ani ka suguba kɔnɔ mɔgɔw dɛmɛ ka formalité déclarative ka se ka o musaka sara ka sɔrɔ wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la. Formalité déclarative bɛ se ka ta vidéo surveillance kan, a bɛ se ka ta gestion clientèle kan, a bɛ se ka ta gestion de la paix kan, o n'a ɲɔgɔnna caman. Missionnaire ninnu u labɛnnen don APDP gilet la ka APDP badge d'u ma ka tila ka ordre de mission officielle dilan ka d'u ma. Formalité déclarative ninnu a musaka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sara Trésor Pays fɛ. Trésor Pays ye falandɛrɛ dayɛlɛlen ye jamana ɲɛmaaw fɛ walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se k'u ka redevance bɛɛ lajɛlen sara ka sɔrɔ u ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la. Trésor Pays bɛ labaara i ka téléphone ou bien ordinateur fɛ. O musaka ninnu saralen a jagoyalen don APDP agent kan u ka reçu d'i ma, reçu min sanfɛ i b'a ye i ye musaka mun bɔ i y'a bɔ kun min na QR code dɔ b'a la i bɛ se k'o scanner walasa ka a sɛbɛntiya k'a fɔ k'i ka sarali ɲɛna. APDP b'a da jamana kɔnɔdenw tulo kan k'u ka agent minnu bɛ terrain kan u labɛnnen don ni gilet ye ka tila ka APDP badge d'u ma ani APDP ordre de mission officielle. Nin wulikajɔ in fɛ APDP bɛ k'a ka service gɛrɛ jamana kɔnɔdenw na walasa adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali bɛ don ba la an ka jamana kɔnɔ. Sangani bi araba marsikalo kiletan shegin samba fla ani muga ani woro ka fuka ko nyando ni kuma mba soro aw munu sogole no ana aw bismillah ka wulaina bamana kibara konna la anga kuna fulla kuma bado bena talike taji ko sarafa ala la ka fo bi araba do en ko taji mobili keme wolon fla ani bishegin ko ore dona bamako dafe wa ko abena clan tugo nyumana yasa bela jelembe seka taji soro ni wati jonjo nuna anga jamana obolokoro Mali ni Mauritanie jamana ka jenyoya ni furugu ani kumaw ni fenchama pmi ani nyonche o siratigɛ la Mauritanie kaw ka manana anga jamana kono ka anga jamana ko kan chaw ministre ko kuma nyoga yasa beni kilap se ka sinsin jamana floni nyonche chugumna marablo kono ke warmata ay gaw kaw fe no fintigila ka munu be no région numéro 1 o fintigila kaw ye munu salo patru olu chama bolla ni wati na selnya ko lena ko yasa ka se ka maw uni o bolla fen ko o lakana ko an ke rob natani aye ko ngo jamana ko la jamana kuntigi Denis Sassou Nguesso ko asigira are sigoro la keme sara la ni bikonto ani nani ani buruburu ko janye Ameriki ni Israeli faramenyon kan ka Iran kele ni ay akleta ani kontona na keletika jo ayame ka foko Israeli be ki nyeshi Iranga fintila ka nyemo bela jelema Iran fene keme ka ka fo ulutna obolo jigi uka mamunu sara kubena u venger ni o tasrali ni ne anga wulale na kuna fulla kuma bado amna kuna fulu wora framun ka lase awma ayaw soko ko nyuma nga kuna fulu sara bela jelena yasa ka jigistigidi malido ma ani ngunu ka munu temana kleflaina tajiko la ka ira malido na ka fo ko malido be se ka jigisigi soro o tamashen ne kera bi arabadoena marsikalo kleta ani shegi bawu ayrla ka fo kibara kono la ko taji mobili keme wolon fla ani bishegnin ko ore bismillah mene Bamako kono lambi wairame ka fo ko ni taji nunu bela jele asuga bela jele be ala essence afara gazol kan wa ko wulika jobe ka ke DCC maufeni oluye songo la koloshili ani jagoko o sobawye ka fara police la kawka yasa taji nunu be se ka clan choko di taji be tabla depo munna
bɛɛ bɛ se ka taji sɔrɔ cogo min na ko wa ko o wulikajɔw bɛ ka kɛ wa ko ni waati jɔnjɔn in na an bɛ seli ɲɛkɔrɔla o kumaw la seli labɛnw kɔnɔna la ka bɔ sunkalo la ko malidenw kana kɔli taji la ko o de kama wulikajɔw fanga bonyana an ka jamana ɲɛmaaw fɛ ka tɛmɛ taji ko o ɲɛnabɔlijɛkulu fɛ o jaabiw de kɛra sababu ye fintigilakaw chauffeurs ani fo ka taa se taji cakɛlaw ani taji baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen ka wulikajɔ ni boloɲɔgɔnma kɔnɔna la o de la ko nin taji mobili camanba in 780 kɔ bi arabadɔnya na o sera ka bisimila minɛ Bamako ko b'a yɛrɛ k'a fɔ jigisigi bɛ malidenw ye taji ko gɛlɛya o tɛna kɛ yen nɔ. Mali ni Mauritanie ka jɛɲɔgɔnya tile fila in na a kumaw kun cɛlen don kosɛbɛ ka sanga ni wulikajɔ ni baara dɔw kɛra bawo an ka fintigilakaw ka ɲɛma ale kun bɔra ka danatigɛli dɔ kɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko an ka fintigilaka maa fila minnu ni u kun minɛnen don ko olu taara ye Mauritanienkaw bara fintigilakaw olu mun n'a yɛrɛ mɛn k'a fɔ Mauritanienkaw kun kɛ mɛn ka dɛmɛ don bamaciya ni jɔyɔrɔ tigilamaaw ma ka an ka maaw ka olu dogo walima u minɛli ni Mauritanie kun nɔ bɛ a la o kɔrɔfɔw mun ni a nɔngɔnni ka ni Mauritanie jamana ye a nkalontigiya o furugufurugu ani fo ka taa se gɛlɛya wɛrɛ mun lakanako bunakun kan ni a bɛ Mali ni Mauritanie ɲɔgɔn cɛ yaasa ka dan siri nin bɛɛ lajɛlen na ka furugufurugu ban ni gɛlɛyaw nana an ka kumaɲɔgɔnw kɛ k'a fɔ an ni ɲɔgɔn cɛ o siratigɛ de la Mauritanienkaw ka kɔkancɛw baarakɛla dɔ o bisimilara an ka jamana kɔnɔna la n'u b'a wele ko chargé d'affaires o nana ni o ye Shekane Abibu Arahaman ale bisimilara an ka jamana kɔkancɛw minisiri Abdoulaye Diop fɛ a y'a yɛrɛ k'a fɔ ko a ka taama kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka na kumaɲɔgɔnw kɛ ni an ka jamana ɲɛmaaw ye yaasa furugufurugu mun ni a bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ yɔrɔ jan fɛ furugufurugu ka se ka ban baw ko kow mana gɛlɛya cogo o cogo sigiɲɔgɔn jamana filaw ni ɲɔgɔn cɛ a ka kan an ka sigi k'a fɔ i n'a fɔ o ye damu ye cogo min na kabi anw bara nɔ gale k'o de la gɛlɛya mana kɛ cogo o cogo an ka se k'a fɔ ko nin taama in bɛ don an ka jamana kɔkancɛw minisiri ani Mauritanie kɔkancɛw minisiri Mohamed Salam Ouz Mergouz olu tun ye ɲɔgɔn kumaɲɔgɔnya fo ka taa se Mali lasigiden mun bɛ Mauritanie jamana kɔnɔ Bakari Doumbia ale ni Mauritanie kɔkancɛw minisiri tun ye ɲɔgɔn kumaɲɔgɔn min kɛ ko nin baaraw bɛ don ka se ka o tɔ dafa kumaɲɔgɔn minnu n'a bɛɛ lajɛlen bilala ko gɛlɛya mana na an ni ɲɔgɔn cɛ cogo o cogo an k'a fɔ diplomatiquement ni o ye jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ furugufurugu walima laseli minnu bɛ kɛ sababu ye ka na ni farafaraliw ye a mana gɛlɛya cogo o cogo ko an ka sigi an ka fɔ a yɛrɛ mɛ k'a fɔ ko kumaɲɔgɔnw kɔnɔ jamana fila bɛɛ lajɛlen ka nafaw dancɛw kɔnɔ lakana bɛ se ka sinsin cogo min na an bɛ se ka an fanga fara ɲɔgɔn kan ka se ka jugu kelen mun bɛ an bɛɛ lajɛlen na ni o de ye jafarawale tigilamaaw ye ka olu kɛlɛ ko k'o baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ni ɲɔgɔn jigitigiw kɔnɔ la a yɛrɛ mɛ k'a fɔ furugu mun tɛmɛna don tɛmɛnenw na ko ka o furuguw bila an kɔ an ka se ka kumaɲɔgɔn sabatilenw kɛ ko kumaɲɔgɔn ni jalajɛba in a kɛra o de la ka Mali ani Mauritanie ka jɛɲɔgɔnya ka segin ka kurakuraya bɛn ni keleya bonya ni karama ani bɛɛ ka nafa o siratigɛ o kɔnɔna la keba ɲina san an ka jamana ɲɛma ale ye o kɛ kalan lamɔ ani seko ni dɔnko o san ye yaasa ka se ka o baaraw bɛɛ lajɛlen labɛn kalan ani seko ni dɔnko mun ye jamana gulomanba ye n'o bɛ kɛ sababu ye ka sifinnakaw ka siniɲɛsigi ka a dilan ni ka maliden ɲuman ka o di Mali sini ma o siratigɛ de la ko ka se ka san fila ninnu san 2026 fo ka taa se san 2027 ma yaasa ka se ka o baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ o siratigɛ de la an ka jamana kalanko minisiri fo ka taa se sanfɛ kalanw dugumakalanw ni seko ni dɔnko minisiri ka taa se baara ni baaradege kalanw minisirimuso ninnu bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn kumaɲɔgɔnya kumaɲɔgɔn minnu ni a bolila baara minnu kan ka kɛ san 2 ninnu kɔnɔna la kalan lamɔ ani seko ni dɔnko san ninnu kɔnɔna a yɛrɛ la k'a fɔ ko kulu sigira ka sanga ni jamana ɲɛmaaw ka hakilina ye yaasa baara minnu kan ka kɛ ka se ka a baaraw bɛɛ lajɛlen lawaleya ko nin san minnu talen filɛ jamana ɲɛmaa fɛ a ma kɛ kunfɛ bawo ko sigikafɔba min kun kɛra malidenw ni ɲɔgɔn cɛ ni o ye assise nationale de la refondation 2021 kɔnɔ o kun ye a yɛrɛ k'a fɔ an k'an ka kalan don ba la ani an seko n'an dɔnko o kɔfɛ fɛnɛ ɲɔgɔnye ba dɔw kun kɛra ani san 2025 seko ni dɔnko san ko ka se ka o baaraw ka o sɛbɛntiya ka o tɔ dafa o de la ko ɲina san kɔnɔna la wulikajɔw bɛɛ lajɛlen mana kɛ an ka kalan ani an seko n'an dɔnko
ka a baaraw bɛɛ lajɛlen bila sen kan kulu mun bɛna sigi ka se ka a baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ o ɲɛmaaya bɛ maa mun bolo ni o ye professeur Jean Bosco Konaré yɛrɛ k'a fɔ ko nisɔndiya ni wulikajɔ de bɛ bawo ko jamana ɲɛmaaw kan ka fɔ u ye hakilina ɲuman mun ta ka an ka kalanw an ka sifinnakaw ka u hakili cari k'u lamɔ ani fo ka taa se an tabiyakɔrɔ ni o ye an danbe ye sekɔnna dɔnko ka se k'o di sifinnakaw ma u bɛ se ka o latɔmɔ cogo min na ka sini ɲuman dilan ko nin ye hakilina ɲumanba ye san 2026 ka taa bila san 2027 ma ni minisiri 3 walima minisiri 4 bɛɛ lajɛlen na u bolo ni ɲɔgɔn ma ka se ka a baaraw kɛ Kayi marabolo kɔnɔ dɛmɛ taara ka a di finitigilakaw ma yaasa seli ka se ka o dɛmɛ o kɔnɔna la dɛmɛ mun na bɛ tali kɛ misi fo ka taa se balo ma yɛrɛ la k'a fɔ ko dɛmɛ in bɔra Kayi sifinnakaw ka kulu o yɔrɔ fo ka taa se Kayi fami ɲangi olu fɛn fɛ a yɛrɛ mɛ k'a fɔ ko nin dɛmɛ ninnu bɛ tali kɛ an ka cɛfini tabaa minnu bɛ ka wulikajɔ kɛ ka se ka malidenw lakana ka dɛmɛ don u ma u ka se ka seli kɛ cogo min na dɛmɛ mun n'a bɛ tali kɛ misi 4 bɛ a la makɔrɔni carton 100 tulu bitɔn 20 ani fo ka taa se malo ani mayonnaise te ani nɔnɔ ni a ɲɔngo ka se ka o di cɛfini tabaw ma u ka se ka seli baaraw kɛ ni a ye kulukorokaw bara dugutigi bulon mun ni a kolobonkarili kɛra an ka jamana premier ministre régional division Abdoulaye Maïga a tun ye tile ta k'a di marabolo ɲɛmaa de ma nka marabolo ɲɛmaa bi arabadɔn na ale ye tile ta k'a di dugutigilakaw ma o kɛnɛ mun ni o kɛra marabolo ɲɛmaa ka conseil ye ale ye o baaraw kɛ bi kulukorokaw bara o kɛra nisɔndiyakoba ye bawo ko nin dugutigi bulon mun ni a bilala sen kan yaasa an ka jamana ɲɛmaaw ye jɔyɔrɔ mun di dugutigiw ma dugutigiw jɔyɔrɔ ka bon cogo min na kabi gale an ka sigidaw yiriwali la ka se ka dugutigiw bonya segin u ma ko tile talen k'a di dugutigiw ma o b'a yɛrɛ k'a fɔ baaraw bɛna daminɛ bonya ni karamaba mun ni o bɛ dugutigilakaw ye bɛn ni keleya ani marabolo ni jamana yiriwali kama u ka se ka o baaraw kɛ fo ka se a kɛcogo dan na Gawukaw bara région militaire numéro 1 olu ye munumunu salo dɔ daminɛ patrouille sunkalo kalo o kɔnɔna o kuncɛli ani fo ka taa se seli o labɛnw ma ka daminɛ marisi kalo tile 16 ka dugu jɛ marisi kalo tile 17 o munumunu salo kɔnɔna la fɛn min ye finitigilaka bolofara bɛɛ lajɛlen fara tun bɛ ɲɔgɔn kan ani u faralen bɛ ɲɔgɔn kan u bɛna patrouille ninnu to sen na fo ka taa se seli don ma yaasa Gao marabolo ka denw bɛɛ lajɛlen ka se ka seli kɛ lafiya kɔnɔ ka sɔrɔ u ma sira u ma yira lakana o kɔnɔna la yorosokaw bara musow fɛn min ye kalanbulon kɛra u kun musow jɔyɔrɔ bɛ se ka bonya cogo min na bɛn ni keleya o yiriwali la yɛrɛ an bɛ k'a fɔ yoroso commune mun bɛ ni o dɔ ye Karaɲanga ani fo ka taa se yoroso a kɛra u kun ko Nations Unies kɔnɔna la siginkan minnu bɛ ni o de ye musow ni sifinnakaw jɔyɔrɔ ka bonya kosɛbɛ kɛlɛw banni na ka se ka u sinsin o sigikanw kan o siratigɛ la nin kalanbulon in formation kɛra musow caman kun musow ka se ka u jɔyɔrɔ fa bɛn ni keleya o ɲinili la kɛba an bɛ fiɲɛni bɔ an senkɔrɔ ka taa fan fɛ ka sɔrɔ ka taa an ka diɲɛ fantɔ kibaruyaw kɔnɔna la. lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Kongo jamana ɲɛma Denis Sassou Nguesso ale ye kalafili kɔfɛ a sigira a yɛrɛ sigiyɔrɔ la bawo a yɛrɛ mɛ k'a fɔ u ka jamana minisiri so min ɲɛsin bɛ jamana kɔnɔnaw koɲɛw ma ni ale ye kalata jaabi kunfɔlɔ bɔ ka bin ka yɛrɛ k'a fɔ ko jamanakuntigi a gɛnna 100 sara la 94 buruburu 82 ko a y'o sɔrɔ ani maa mun tun bɛ ɲɔgɔn na ko o ta sɔrɔta kɛra 100 sara la buruburu 1 dɔrɔn ye. Niger jamana ɲɛmaaw yɛrɛ k'a fɔ k'u bɛ ka wulikajɔbaw kɛ ka yaala marabolo kɔnɔnaw ni cercle kɔnɔna bɛɛ lajɛlen yaasa ka se ka Niger ka denw wele bɛɛ lajɛlen ka jamana kanu bila fɛn bɛɛ lajɛlen sanfɛ bawo ko jamana kanu o ye bɛɛ lajɛlen ma diyagoya de ye o siratigɛ la jamanakuntigi général d'armée Abdourahmane Tiani ale ka hakilinaw kɔnɔ
wulikajɔ bɛ ka se marabolo kɔnɔna bɛɛ lajɛlen ma ka faso kanu k'o fɔ ka f'u ye. Madagascar jamana ni RDC jamana bɛ ka bolo ɲɔgɔnmaw kɛ bawo kabi Madagascar jamana ɲɛma ale ka taali kun kɛra RDC faaba kɔnɔna la. O kɔfɛ a yɛrɛla k'a fɔ ko kalo kelen tɛmɛnen kɔfɛ wulikajɔw bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ yaasa sira caman kɔnɔna la RDC ani Madagascar ka se ka bolo ɲɔgɔn ma bolo ɲɔgɔn mun n'a bɛ kɛ jamana ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛw diplomasi fintigilakakow bunakun ani sira caman. Congo RDC ani Rwanda ka kɛlɛ Ameriki jamana yɛrɛ k'a fɔ ko wulikajɔw bɛ ka kɛ ka kumaɲɔgɔn sabati u ni ɲɔgɔn cɛ bi arabadon in na marsikalo tile 18 kumaɲɔgɔn dɔw kun bilala sen kan kumaɲɔgɔn mun ni a kun ɲɔngirilen don a bɛ waatinin bɔ Ameriki jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ k'a fɔ ko Iran ka kɛlɛ tɛna to olu ka ɲina u bɛ ka baara mun kɛ Congo RDC ni Rwanda ni ɲɔgɔn cɛ bawo ko kumaɲɔgɔnw ka bila sen kan yaasa jamana fila ninnu bɛnkanw ka se ka sɔrɔ mugu ni kisɛw ka jɔ u ni ɲɔgɔn cɛ. Ameriki jamana ni Israeli farame ɲɔgɔn kan ka Iran kɛlɛ mun kɛ an bɛ a tile 19 na ni waati na yɛrɛ mɛ k'a fɔ Iran jamana ani fo ka taa se Liban faba kɛ bɛ ka gɛlɛya sɔrɔ bawo ko Israeli ka susuli bɛ ka gɛlɛya lase maa nana masumalenw ma Hezbollah fanfɛmaa minnu bɛ Liban jamana kɔnɔ fo ka taa se Iran jamana ma ka sanga ni waati in ye Iran jamana ɲɛmɔgɔw kɛmɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko olu bɛna o ɲɛsin kuransɔrɔ sira minnu bɛ arabu jamanaw kɔnɔna la Ameriki ka nafasɔrɔ sira minnu bɛ ko k'u ɲɛsin u bɛɛ lajɛlen ma wa ko Amerikaw ni Israeli ka fara ɲɔgɔn kan mu u ka daga fɛn fɛn bɛ yen nɔ Ameriki ka daga arabu jamanaw kɔnɔna la ani Ameriki ka nafa fɛn fɛn bɛ yen nɔ ko olu bɛna ɲɛsin o ma o waati kelen kɔnɔna la yɛrɛ an bɛ k'a fɔ fɛnɛ ko Israeli bɛ ka ɲɛsin Iran ka fintigila ka ɲɛmaaw de ma bawo kibaruya yɛrɛ k'a fɔ ko Irankaw ka renseignement ni o ye ministre min kun ɲɛsin bɛ renseignement ma Ismail Katiba ko Israel ka sulu dɔ fɛ ale fagara ka taga ni kunungo fana ye a kun yɛrɛ mɛ k'a fɔ ko Irankaw ka conseil suprême de sécurité o ɲɛmaa fana ni o ye Ali Larijani ko o fana kun fagara nka ko Iran yɛrɛ k'a fɔ maa fɛn fɛn de sara olu bɛna tasarali kɛ o bɛɛ lajɛlen de la k'u venger wa ko wulikajɔw bɛ ka kɛ Ameriki ka sɔrɔ sira ye fɛn fɛn ye Israel ka ɲɛmaa fɛn fɛn bɛ yen nɔ wa fo ka taa se sɔrɔ sira mun bɛ yen nɔ ni o ye diɲɛ taji ni gazu bɛ tɛmɛ yɔrɔ mun fɛ ni o ye Dotra Dermezi ye wulikajɔw bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ ka sɔrɔ tigɛ ka fiɲɛ tigɛ diɲɛ jamanabaw bɛɛ lajɛlen na maa fɛn bɛ ka fara Ameriki jamana kan ka Iran kɛlɛ ko Irankaw yɛrɛ k'a fɔ olu kalikan de don kɛlɛ tɛ dabila wa wulikajɔw bɛ ka kɛ ka dadigi kɛ Ameriki ka nafasɔrɔ siraw bɛɛ lajɛlen na ani maa fɛn bɛ ka Ameriki ni Israel dɛmɛ ni kɛlɛ la. An ka biwulada in na kibaruya bɛ kun cɛ nin yɔrɔ in la ka aw fo ka koɲuman dɔn aw minnu kun sɔgɔlen don an na an ni ce jani sugantili la ka se ka aw kunnafoli lasera aw ma balimakɛ Vamara Berete fɛ nɛgɛ kɛrɛfɛw ani ka jaw yɛrɛ aw la o tun bɛ Kiba Jalo bolo a k'an bɛn. An ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binkɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 36 75 ngo 98 17 36 45